foli bila fɔlɔ ministre d'état la ale mun ka wuli ka jɔ a to bi ani maliyɛn minnu y'an dɛmɛ baara la an ka laɲini ka sabati n'o ye ka an ka yɛlɛma wɛrɛ ɲini taabolo caman na bɛɛ bɛ ARAVEC nafa dɔn. ARAVEC ye fɛn ye fɛn mun an ka jamanadenw ka wolosɛbɛn kunnafoni bɛɛ b'a kɔnɔna la. N'i bɛ fɛ ka passeport dilan sisan f'i ka baara kɛ ni ARAVEC ye ani fichier a bɛ f'o ma ko fichier électoral n'i bɛna élection kɛ olu bɛɛ baara bɛ kɛ ni ARAVEC de. Donc o ye fɛn min nafa ka bon. Ne y'a jateminɛ salon ministre d'état ye communiqué kɛ k'a jira ani Faransi société dɔ tun bɛ n'a fɔ IDEMIA an de tun bɛ jɛɲɔgɔnya baara la parce que olu de ye ARAVEC in baara sigi sen kan. Donc u banna ka kunnafoni dɔ d'a ma mun b'a to an bɛ se ka laɲini caman sabati baara caman kɛ. O nana ni gɛlɛya min y'a to an ka jɛɲɔgɔnya an y'a jɔ. O hukumu kɔnɔna n y'a fɔ ministre d'état n'a ka lajɛ n'an bɛ se ka lajɛ ni jamana wɛrɛ cogo min na n'an bɛ se ka fɛɛrɛ minnu sɔrɔ a la mun b'a to an bɛ se ka maliyɛnw ka laɲiniw lasabati. O hukumu kɔnɔna la maliyɛn dɔw bɔra u y'a tilen ka kibaruya mɛn u bɔra ko nin ye maloya jamana ma nin ye kumasuli jamana ma olu bɛ se ka jamana kuma bɔ. O hukumu kɔnɔna ministre d'état y'u fara ɲɔgɔn kan sutura la u ye baara kɛ sutura la fo ka na ni latigɛ na sabati bi. Donc bi n'i y'a jateminɛ bi Mali ka yɛlɛma wɛrɛ sɔrɔ bi ARAVEC la parce que n'i y'a jateminɛ jamanadenw ka kunnafoni bɛɛ de bɛ ARAVEC kɔnɔna la ni mɔgɔ min y'o sɔrɔ a bɛ se ka fɛn bɛɛ ɲagami i bolo a bɛ se ka élection ɲagami i bolo a bɛ se ka fɛn bɛɛ tiɲɛ. Bon bi bi in na Ala barika la ministre d'état ka wuli ka jɔ ani maliyɛn minnu filɛ n'u ye faso kanu n'u y'o latigɛ ka wuli k'u jɔ jamana ka jamana kuma bɔ bi an ka yɛlɛma wɛrɛ sɔrɔ ARAVEC ko la bi. Bi an fana bɛ se ka fɔ so bi k'an kɛra an yɛrɛ ye hukumu kɔnɔna la. N bɛ foli bila Sidibe n'a ka équipe mɔgɔ ye minnu ye ni jamana kanu baara kɛ olu de y'an dɛmɛ nin baara la min y'a to nin sabatira. Ka foli bila u la ka foli bila u somɔgɔw la ka foli bila u ka denbaya la sabula da kan nin ye fɛn min bɛ lakari tariku la an y'a fɔ bɛɛ na bi transition na mɔgɔ o mɔgɔ n'i se kɛ jamana ye an fana b'an se k'i ye. O de hukumu kɔnɔna an ye ne yɛrɛ nana média d'u ma bi pour ka yɛrɛ u la ka yɛrɛ diɲɛ la ka yɛrɛ Mali la k'u y'u se kɛ Mali ye. O hukumu kɔnɔna an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fana fɛ an bɛ sira min kan bi yɛlɛma hɔrɔnya yɔrɔ kelen tɛ yɛlɛma hɔrɔnya bɛ lakanako la yɛlɛma hɔrɔnya bɛ dumuniko la yɛlɛma hɔrɔnya bɛ fɛn caman na. Donc a ka kan bi maliyɛn bɛɛ ka i ka wuli ka jɔ kɛ mun b'a to bɛɛ ka dɔnniya bɛɛ ka waso n'i ka dɔnniya ye waso min kɔnɔna jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ. Ni mɔgɔ min ka baara sɛnɛ ye i ka waso ni sɛnɛ ye mun b'a to jamanadenw tɛ kɛ kɔngɔ la. Ni mun ka baara ye école ye i ka waso ni école karamɔgɔ ye mun b'a to jamanadenw bɛ kalan cogo min na. Ni mun ka baara ye furakɛli ye dɔgɔtɔrɔ o ka waso n'a ka baara ye mun b'a to jamanadenw bɛ se ka lakana kɛnɛya sɔrɔ cogo min na. Ni mun ka baara ye polisiya ye o sɔrɔsiya ye o fana ka waso n'a ka baara ye mun b'a to jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min na. O de b'a to bi bi in na an bɛ se ka bɔ ka foli bila jamanaden bɛɛ la hali bi k'a fɔ ko sira bilalen don bɛɛ ye fɛn bɛ se ka kɛ jamana ye jɛya kɔnɔna la an kɔni tɛ jamana siri ka di mɔgɔ ma an tɛ jamana minɛ ka di mɔgɔ ma an tɛ jamana siri ka di mɔgɔ ma mɔgɔ bɛ se ka jamana ye jɛya kɔnɔna la ladira kɔnɔna la jamana fana b'a se k'i ye an kɔni bɛ se k'o ladili mɔgɔ ma.